D'accord, an k'o to yen. Ne ko Fati bɛ nin bɛɛ kalama. Ne delila ka jumɛn kɛ ko Fati tɛ bɔ min kalama. Fati b'a bɛɛ kalama. I b'a bɛɛ kalama. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Mon commissaire wele tan dɛ. Il faut que ça s'arrête. Allô, mon commissaire? Oui, Aïcha Redouao. Ah, c'est concernant la situation, Neni Ekmuyukmamfo. Nyen ngalike ko demsel nu buka bazilay. Awo. Buka yoro la 100. Il veut me blacata. Problème fou itala. D'accord. Je compte vraiment sur vous. Ou Djarani Kousebe, mon commissaire. Ah oui, charia. D'accord, donc à Manakato, on se tient au courant. Ok, Cambeola. Ni Mariam Boulot, ni Koyimena tout le temps. Hey, elle se met le doigt dans l'œil. J'aurais un vocal de Chi Oumarma. Et à chaque année. Cher message cinéma. N'importe quoi. Aïcha. Vocal. Et Mariam, chaque coup, mais elle est boulot. Avec mes de boulot. Avec mes de boulot. Et Mariam, est-ce qu'on a gagné? Mouna? Tiens, ne m'en ai pas dit. Ne kun nana chaki du marma ni morte ya ne ba dima écoute ay du man de ni ko su kede nya blanc na ko vraiment madame d'accord an otoy ne ko Fati be ni be kalama ne de la ka jumen ke ko Fati de bo mi kalama Fati ba be kalama de ba tado ni anya fo Fati Bombe monsieur Oumar iba kalama ne kun t'a fɛ ka ni ci ma dɛ mais ne kun b'a fɔ i ka dɔn i jugu fɔlɔ o y'i furumuso ye a maralen b'i bolo so kɔnɔ yen Donc nous ne négocions pas. Comment bɛɛ fɔra ne ni mara Fati cɛ a ye ka kuma a tɛ fɛn kalama la fa b'a essayer ka ne yɛrɛ bilasira jaja ne ka segin tabaga yɛrɛ ye olu de ye
Macam ni sampai jangan ngasih fokus pada kalian. Jangan semua wala gabung masuk sang. Bismillah mun kɛra. Kerasa ni polisi de bola sang kan. Samdro. Ko polisi de wa? Wala bila. Macam. Dia mah cuma bayar. Lalu mau apa? An polisi ɲɔgɔn sɔrɔ min? Anta tu orang itu cindo orang sang ni. Kuru ma an ka yɔrɔ jateminɛ dɛ. Ayo, maye. Anu fɛn dɔn dɔrɔn an bɔti. Ni tɛ se ka bolo kɔnɔ ba. Macam beri wala. Beri wala dɛ. An kunna jara wala bila. Sinon an bɛ taa san caman kɛ in fɛ dɛ. Ayi a t'o kɛ. Bon darasan bɛɛ tɛ ka kula ɲini o ya. O ye tiɲɛ ye mais ne kan ka min kɛ ne b'a dɔn mais yan'o cɛ sini m'aw bila ka taa Burukina. Cɛw bɛ arranger. Ah bon, ne ko n ka mɔgɔw tɛ kuma wale. Ne parents tɛ kuma parce que dɔ b'a dɔn ka ban an ka cɛ ne de bɛ feere ka tigɛ ka bɔ. Waati. A ye nin kuma in bɛɛ ka ɲi ta aw ka don so kɔnɔ aw ka dumuni kɛ a k'aw ko m'aw bila ka taa Burukina pour que ne ni ko in sumana aw bɛ sɔrɔ ka na. Wala fɔ ne bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ. Awɔ an y'u bɛɛ to yen nɔ sa. I bɛ teliya o ko fɛ dɛ. Awɔ aw b'aw ko ka dumuni kɛ. O tuma Aisha bɛ fɛ ka mun kɛ? Aisha bɛ taa sira jumɛn fɛ tan? Aisha dun ka sabali. Aisha dun ka sabali o de da ka da la nin fɛn bɛɛ ye. Sinon ne mara wulila a ma ɲi dɛ. N bɛna min kɛ n b'a dɔn ni Aisha ma sabali kɔni. Allah. B'a fɔ tɛmɛnɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye. Fati Fati de ne ka sɛgi ta. Fati. Ngira. Ya mɔgɔ jugu di. An cogo di? Non n b'a dɔn. C'est-à-dire n b'a dɔn quoi. N y'a dɔn i tɛ n fɛ i kana kɛ n fɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Mais ka kɛ n fagali ko la fɛnɛ n t'a dɔn k'i bɛ se k'o kɛ quoi. Papa k'i faga fɛnɛ. Lamɛn. I Mariam, chèque kun bɛ e de bolo wa? A tun bɛ ne de bolo kɛ. A tun bɛ ne de bolo. I Mariam, e sɔnna ka nin kɛ mun na? Cɛ, ne ma n'o kama koyi. Ne kun nana chèque di Umaru ma ni wari tɛ yan ne b'a d'i ma. Écoute, an ye duma deli ka nin ko sugu kɛ dɛ. N y'a bila n kunna ko vraiment Mariam, d'accord, an k'o to yen. Ne ko Fati bɛ nin bɛɛ kalama. N delila ka jumɛn kɛ ko Fati tɛ bɔ min kalama. Fati b'a bɛɛ kalama. I b'a bɛɛ kalama. Ne bɔra don min na n ka sɛki tunna don min na ne nana e de fɛ yen ka na ɲɛ f'i ye. N nana e de fɛ yen k'a f'i ye. N y'i lasigi yan nɔ n kamana gannen n tɔɔrɔlen n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min n sɛki kuma in f'i ye. E bɛ sɛki ko kalama Mariam ye ne ka sɛki sun ka taara ne ka sɛki sun i b'a kalama i ni Mariam ka bɛnba kan ka taa n ka sɛki sun n dun na n y'a inconvénient f'i ye n ko i ma ni sɛki in tununa c'est un problème. An bɛ ka mɔgɔ min ka baara kɛ olu de ye sɛki di n y'a bɛɛ f'i ye. Fati ni fɛn b'i bolo Fati ka kɛ c'est-à-dire quoi n t'a dɔn n bɛna kɛ c'est-à-dire quoi ne t'a dɔn a ye nin kɛ ka da kun min kan quoi bilayi n t'a dɔn a bɛ nin juguya modèle ta ka ne sɛgɛrɛ kun min na nin tɛ Aisha ko ye nin ye ne de ka ko ye nin ye ne de ka ko ye c'est-à-dire a y'a dabɔ n fagali de kama quoi. Mariam ni ne bila nin. Ne ka entreprise ne bɛ soli ka bɔ yan ka taa baarakɛyɔrɔ la n bɛ nin bɛɛ kɛ baarakɛyɔrɔ la jɔn kama e ni denw mais tu t'en fous ka sira t'a la. Fo in baw kunna dɔrɔn cɛ ko in. Mariam ko in ye kangari sugu bɛ den ɲɛna la Mariam ko n y'a f'i ye Fati n y'a f'i ye Mariam ye fɛn jugu de ye Mariam nɔfɛ ko a dabila i sen bɔ a la n y'a f'i ye dɛ wallahi ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ne tɛ yafa ka n'i yɛrɛ sɛgɛn bilahi hali ni mɛlɛkɛ sama ka jigin ne tɛ yafa wallahi n tɛ yafa
n'a inconvénient bɛɛ f'i ye ne ka baara bɛ tiɲɛ marocain ninnu ka marché u nana ni marché u avancé 10 millions 10 millions ne bɛ se ka taa jɔ ko chèque tununa o bɛ ne ka crédibilité faga de o yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnya la o bɛ ba ye de u bɛ ba ye sinon aw tɛ se ka taa wari ta aw tɛ se a bɛ chèque suɲɛ aw tɛ se ka taa ta aw bɛ ne ka baara de retardé n'o tɛ aw tɛ se aw tɛ se aw bɛ taa banque b'aw u bɛ ninnu wele u b'aw minɛ wari dɔ tugun aw tɛ se vous ne pouvez pas aw tɛ se mais a dabɔra min kama nin bɛ taa ne ka fɛn suɲɛ e b'a kalama aw ka bɛnbakɛ ka a dabɔ dɔrɔn walasa k'an mago sa mais a dabɔra mun kama a dabɔra mun kama ne mago sali tɛ yan hali ni su tɛ yafa i ma bilahi ala ni ɲafara n bɛ mobili kɔnɔ don o don mobili ka bin ye kan faga n tɛ yafa walahi n tɛ yafa non n b'a dɔn ko n commande ye n b'a dɔn i tɛ n fɛ mais n t'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ n ka yɛrɛ fɛ i bɛ n faga ale de kɔ walahi n t'o dɔn. La yida. Papa mi deli yafa masa ala kama. Papa. Kan i yɛrɛ sɛgɛn n tɛ yafa. Billahi n tɛ yafa Fati n tɛ yafa wallahi n tɛ yafa ni yafara sans pɛrɛn ka faga n tɛ yafa Maram filɛ mɔgɔ dɔ fɔ sugu bɛɛ la Maram ko in ne tɔɔrɔ la ye walahi I fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ bɛna wo ne de kunna n dunya fanga tɛ se k'i bila a mɛnna aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya